Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise ou baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographie kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Ame arabala utikalo kile mugan samba fla ani mugan ani duru ni sanga ina ka aw fo ka ko ɲumando aw mu sɔgɔnbɛ janinga kunnafoni sira n'anga bolosiraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ kɛnɛma n'a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan an ka bi kunnafoni bakurubaw dɔw bɛna tali kɛ procureur mun ni o bɛ cour suprême kunna ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna enquête ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana ka nafolo o dunni dɔ ko bunakun kan cika mun n'a y'a kɛ ka kɛ ni utikalo tile 19 in ye Bamako kɔnɔnaw la circulation ka se ka a nɔgɔya mototigiw olu kan ka tɛmɛ furancɛ mun fɛ ni a dɔw tun b'a bila ka na mobilitigiw ka yɔrɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛw taara o ko kama yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to i ka yɔrɔ la cogo min na ka siraban kasara ka o dɔgɔya hakaja ka sira ka a sariyaw bɛɛ lajɛlen maaw u ka a labato Burkina Faso jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi AES ka passeport 20,000 kɔ k'o de bɔra ko b'a yɛrɛ k'a fɔ AES ka passeport a baaraw ta cogo ka ɲi Burkina Faso jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan an ka basketkɛla cɛmanw olu ye Côte d'Ivoire dasi bi u bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ demi-finale la kuru 102 an ye o de sɔrɔ ka sɔrɔ Côte d'Ivoire tun bɛ kuru 96 la ninnu de an ka wulada na kunnafoniw la bakuruba dɔ y'an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye.
ame senga fo kokura na fanya kula som tugumna an dunkan konnala yasa ka se ka Bamako siraba ka a glan ka ɲɛ kosɛbɛ circulation konnala bela jelen ka i boli yɔrɔ dɔn yɔrɔ mun labɛn bɛ a yɔrɔw ka se ka labato o siratigɛ la an ka jamana circulation o lakɔlɔsibagaw kɛmɛ ka fɛlɛ kura dɔw ta nin waati na k'a fɔ mototigiw aw ka to aw ka wo kɔnɔ sira mun di mɛ mototigiw ma a ye boli o sanfɛ jango pɔn sanfɛlaw la kuma dɔw la ko mototigiw tun bɛ u ka sira bila ka taa mobilitigiw ka voie fɛ o de bɛ kɛ sababu ye waati dɔ la ka na ni ɲagami ye fo a bɛ siraban kasara ka o dɔw boloda ka sanga ni o walenw de an ka jamana ɲɛmaayaso hakaja maa minnu bɛ sirabanko la olu ye fɛlɛ dɔ ta ni kuma in na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka boli ka boliyɔrɔ la ko ko in de kɔnɔna la maa dɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ wale ɲuman don bawo a b'a to circulation ka se ka lafiya hakaja ka siraban kasara ka a dɔgɔya bɛɛ lajɛlen ka i boli sira dɔn ko ni o kɛra sira ninnu a bolo no o de kama pusilaka dɔ ka fɔ la a man kan mototigi ka taa mobilitigi ka sira kɔnɔna la bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mobili o de ka girin ni moto ye n'u sera ɲɔgɔn ma a bɛ da bɛ digi mototigi de la ko mototigiw ka to u ka yɔrɔ la k'o ka ɲi mototigiw yɛrɛ de ma maa dɔw fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'o ko in k'a kɛn bɛ ka gɛlɛyaba lase olu ma mototigi dɔw ka fɔ la jango moto telimantigiw minnu bɛ dayirimɛ ɲini na moto boli bunakun kan ko a dɔw bɛ olu ka boli sumaya bawo ko u mana koron ɲɔgɔn kan maaw ti taa mototigiw bɛ caya ɲɔgɔn kan wo kɔnɔna in na k'a bɛ kɛ sababu ye ko ka olu ka boli sumaya k'u tɛ se ka teliya ka taa kiliyan dɔw bila ka taa dɔ wɛrɛ ta bawo k'olu bɛ boli la tile kɔnɔ ka se ka nasɔngɔ ɲini de kɛ fintigilaka minnu bɛ sira bolila olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina ye hakilina ɲumanba ye a b'a to bɛɛ lajɛlen ka siraba sariyaw ko olu labato yaasa Bamako kɔnɔna la siraban kasara mun n'a bɛ kɛ ka caya camanba ka se ka bɔ a la hakaja ka se ka siraban kasara ka kɛlɛ pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔr'o la an ka jamana cakɛda mun bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ OCS olu ye hakilina dɔ bila sen kan wulikajɔ u y'a kɛ yaasa shisha ko ka a kɛlɛ bawo a bɛ waati jan bɔ an ka jamana ɲɛmaayaso olu tun ye a yɛrɛ k'a fɔ shisha mini a ma daga an ka jamana fan si kɔnɔna la bawo ko shisha yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ka tiɲɛni caman de lase sifinnakaw ma yaasa ka se ka o tiɲɛni k'o kɛlɛ fɛlɛn dabaliw de kun tigɛra k'a fɔ ko ka shisha ka a lajɔ Bamako kɔnɔna ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen o de la k'a yɛrɛ la k'a fɔ dumunifila dɔw tun bɛ ka shisha ka dogo ka don n'a ye an ka jamana cakɛda ye ni o ye OCS ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna la ka sanga ni août kalo tile 18 ye u ye baara dɔ kɛ ko u taara u tɛgɛ da shisha caman kan shisha 13 u ye o minɛ ka sanga ni août kalo tile 18 ye a la k'a fɔ août kalo tile 19 fɛnɛ baaraw kɔnɔna la n'u y'o kɛ halisa restaurant dɔw kɔnɔ u taara shisha appareil 65 ka o minɛ ani fo ka taa se shisha arakɔli o 70 shisha bouteille 25 fo ka taa se u ka charbonni min bɛ da kan ka tasuma bila la o 35 ko nin hakilina in ani nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaayaso ye wale min bila sen kan k'a fɔ ko shisha ka kɛlɛ nin ye o sira dɔ ye wa a kɔnɔna la maa dɔw tɛgɛ dara olu kan k'olu lasago yaasa ko ka se ka hakilina mun fɔra shisha ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka a labato kiriko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ sanfɛ kiri mun bɛ ni o ye cour suprême ye o ɲɛmaayaso ni o ye procureur général ale ye cikan dɔ bɔ kunungo ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yuruguyurugu ni dungo juguya kɛlɛli baaraw ko a bɛ ka bila sen kan wa o bɛ ka a kolo giriya a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre ka cakɛda kɔnɔna la ni o ye primature ye ko nafolo miliyari camanba de taara nafolo mun ni a donyɔrɔ ma se k'a dɔn ko k'a daminɛ san 2021 novembre kalo la ka taa bila san 2024 na ko o de kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla yaasa nafolo mun ni u tagayɔrɔ ma se k'a dɔn o nafolo sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ a donna wo kɔnɔ ka se ka a wɔgɔbi k'a labɔ bawo ko jamana ɲɛmaayaso wulikajɔbaw de bɛ ka kɛ u fɛ
yaasa ka se ka yurugu ani dungo juguya k'o kɛlɛ. O de la ko jamana foroba cakɛla caman bɛ nin waati na ani fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ dɔw ma ko kiiri tigilamɔgɔw bɛ ka ɲɛsin olu ma sɛgɛsɛgɛliw bunakun kan yaasa ka se ka nafolo min donna wo min kɔnɔ ka a bunatigɛ. O de la ko nin waati na an y'a ye k'a fɔ minɛliw kɛlen don lasagoliw kɛlen don bɛɛ ye k'a fɔ an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga ale lasagon bɛ an bɛ don min na ko bi mandat de dépôt la ko fo ka taa se a ka ɲɛmaayaso maa dɔw ma minnu ye baara kɛ primature kɔnɔ o kumaw la ko nin sɛbɛnfura in ani nin minɛli ninnu a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔ ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ ka se ka yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛ jamana ka nafolo maa si kana o dun ko foyi tɛ bɔ a la n'i y'a dun i k'a fɔɔnɔ ko o wulikajɔ n'o baaraw de kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ wa ko bɛɛ lajɛlen mana kɛ procureur ka fɔ la ko nin sɛbɛnfura in tɛ bila ten Mamadu Timbo a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko in bɛ segin de fo ka se a dan na fɛn fɛn de mana bɔ nin kɔnɔna la maa fɛn fɛn de bɛ ni e yera a kɔnɔ i kɛra mɔgɔ ye bɛɛ ni kiiri ka kan kiiri bɛ kɛ ka se ka maliyɛnw ka nafolo taara yɔrɔ mun na ka a labɔ bɛɛ ka se ka a ta fan dɔn. Mali ni arabu jamanaw ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko jalajɛba sen fɛ ni o ye coopération commission mixte ye ni Mali jamana ɲɛmaa dɔw kun tan bɛ arabu jamana kɔnɔ uti kalo tile 18 délégation ba mun ni a ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana kɔkancaw ministre bolo Abdoulaye Diop fo ka taa se jagokow ni bayɛlɛmalisow ministre ka fara jagokɛlaw ka soba ɲɛmaa ale kun bɛ nin kɛnɛ in kan. Arabu jamanaw ni Mali jamana ko bolonɔ bilala sɛbɛnfura 11 ɲɔngo sira caman fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako bunakun tigɛko fo ka taa se kuranko ma ko sɛbɛnfura ninnu bolonɔ bilala a kan nin bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an ka jamana ani arabu jamanaw bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dugujukɔrɔ nafolo sanuko ni a ɲɔngow fo ka taa se bolimafɛnko ma transport bayɛlɛmaliko ni o bɛ tali kɛ usine ko olu bɛɛ lajɛlen sira fɛ an ka jamana ni arabu jamanaw ko o ye bolonɔ bila sɛbɛn caman na ka yɛrɛ k'a fɔ an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na don nataw la yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya ɲuman ko o kɔrɔsiyɛn ani ɲɔgɔn cɛ. Jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan ko œuvre sociale a yɛrɛla k'a fɔ ko baara dɔ bilala sen kan ni o ye tali kɛ kalanko sira fɛ yaasa kalanso mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko jigiya kalanso ka se ka kilasi dɔw jɔ k'a di olu ma wale mun ni a kɛra jamanakuntigi ale ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ œuvre sociale kɛnɛ in kan jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ɲɛmaaya bɛ maa mun bolo ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se an ka jamana kalanko minisiri ka kɛ ni sogonikɔkaw bara ko kilasi bon 3 in bɛna jɔ yen nɔ de a biriki fɔlɔ dara ekɔliso in kuru kɔnɔna la ni o ye jigiya kalanso ye a yɛrɛla k'a fɔ kalanso in bɛ sen na kabi san 1991 kalanso mun kɔnɔna la ni kalandenw ka ca kosɛbɛ u mago bɛ kalanbon na bawo ko kalanbon tɛ labɔli kɛ ni kuma in na yaasa sifinnakaw kana kalan bila jango seba tɛ maa mun somɔgɔw ye a dɔw kun jagoya mɛn ka taa hippodrome de la ka t'u ka kalan tɔ laban yen dɔw yɛrɛ kun kɛ mɛn ka kalanso bila bawo k'u ka ca kosɛbɛ o de la jamanakuntigi ye nin hakilina ɲuman in bila sen kan yaasa ka se ka dɛmɛ don kalandenw ma kalanko kalan mun ni ale ye hakɛ ye sifinnaka bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o baaraw kɛ bawo sifinnakaw ka siniɲɛsigi sira bɔli o de ye kalan ye jamanakuntigi ka nin hakilina in a tarila kosɛbɛ kalanso in ɲɛmaayaso ani fo ka taa se sogonikɔ dugutigilakaw ani kapu maa fɛn bɛ kalanko bunakun kan bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin nin hakilina in ma ka a bɛ na ni kalanko yiriwali ye an ka jamana kɔnɔ marabolo kɔnɔna kibaruyaw la keba mɔptikaw bara kiiri tigilamɔgɔw minnu bɛ fintigilakaw ka koɲɛ bunakun kan n'a bɛ wele ko tribunal militaire olu ka session tako 4nan o baaraw kɛra ka kɛ ni tɛnɛdon ye utikalo tile 18 arala k'a fɔ ko session in kɔnɔ la mɔpti kiiri tigilamɔgɔw ka tribunal ko u ye baarabaw de kɛ san 2024 ka taa bila san 2025 in na kɛnɛ mun n'a ɲɛmaaya kun bɛ mɔpti marabolo ɲɛmaa bolo n'o bɛ tali kɛ général de brigade Dawuda Danbele ma a yɛrɛla k'a fɔ kɛnɛ in kan ko sɛbɛnfura 29 baara kɛra o de kan maa minnu ni olu lasagolen bɛ olu bɛ maa 48 na nin waati in na fintigilakaw maa 3 b'a kɔnɔ mun ye civil ye maa nanama sumalenw a yɛrɛla k'a fɔ maa minnu ni mandat de dépôt dara olu kan o ye maa 9 ye maa nanama sumalen civil 1 bɛ o la
maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ k'olu ɲini n'olu ma lasago fɔlɔ o ye maa 29 ye civili maa 2 bɛ u la ko u minɛna jalaki mun binnen don u kan o dɔ bɛ tali kɛ suyɛnni ani fo ka taa se ka jamana fintigilakaw ka minɛnw ka u feere ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔ ye ani fo ka taa se nafolo mun n'a kan ka don fintigilakaw ka koɲɛw la ka a dɔw ta ko nin kiiri tile 5 kɔnɔ maa ninnu ni u jalaki bin bɛ u kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ tribunali in fɛ n'o ye fintigilakaw ka tribunali ye yaasa ka se ka u ni jangili bere min ka kan k'u da u kan douanezakaw barara la k'a fɔ sifinaka mɔgɔ 350 u ye wolosɛbɛn ta k'a di olu de ma sifinaka minnu ni olu ye maa degunenw maa minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ personne vulnérable olu ka sifinakaw ka sanga ni diɲɛ kurukara kun kɛmɛ ka don mun ta k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw donba ye diɲɛ kɔnɔ ni o ye journée mondiale de l'aide humanitaire ye o baaraw de kɔnɔna la k'a fɔ sifinaka ninnu caman bugunatigɛ sɛbɛn kun t'u la o de la ko cakɛdaw farala ɲɔgɔn kan ni o dɔ bɛ tali kɛ ONG Wiwordu o n'a ɲɔngow ka se ka sɛbɛnfura dilan k'a di sifinaka ninnu ma o fana ni hakɛ mun ka kan jamana kɔnɔ u ka se ka bila o hakɛ kɔnɔna la yaasa Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ hakɛ la Menakakaw barayara la k'a fɔ ko Menaka duguden bɛɛ lajɛlen dusuma kasilen don bi bawo ko marifatigiw taara bin dugu kan maa nanama sumalen caman ni ka o minɛ ni ka dɔw bɔnɛ o nin na kibara mun na yɛrɛ la k'a fɔ ko Menaka u ka société civile o ɲɛma ni ale kun lasagolen don u bolo kibara dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko o maa kofɔlen ko a tanyana fo ka taa se maa caman ma ko nin ko in o de kɛn bɛ ka Menaka ka denw tɔɔrɔ bibi na o de la u ye kulekan bɔ ka wele bila jamana ɲɛmaayaso ma ko bɛɛ lajɛlen ka fara u kan yaasa lakana ka se ka sinsin Menakakaw fɛ yen nɔ an sangokaw bara la k'a fɔ an sango ye kɛnɛ dɔ sigi ni o bɛ tali kɛ kɛnɛ mun bɛ kɛnɛyako bunakun kan Médecins Sans Frontières kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni dan t'u ka baaraw la n'u bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko olu ye baara mun kɛ an sɔngo ko ka bonyamasegin ta k'a ɲɛsin u ma bawo ko ka daminɛ san 2024 ka taa se san 2025 ma Médecins Sans Frontières k'u ye maa 6,768 u ye dɛmɛ don olu de ma yɛrɛ la k'a fɔ u ye maa 164 ka olu de opéré fɛn mun ye an sango kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cakɛda ba in foli ni tantoli ka lase a ma kɛra u ka ɲɔgɔn ye senfɛ baw ko cakɛda in ani fo ka taa se u dɛmɛbaga wɛrɛw ma olu ye baara mun kɛ kɛnɛyako bunakun kan k'a ka kan kɛnɛyaso ka tasibila ani fo ka taa se ka bonyamasegin ta k'a da u kan u ye wari mun don kɛnɛyako bunakun kan k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 30 hakɛ la u ye mun don maa nanama sumalenw ka furakɛliw la banamakaw bara arala k'a fɔ ko sifinaka dɔ ko ale tora ji fɛ ka kɛ ni sifinakaw u bɛ to ka t'u ko ba la ni ka kɛ kulonkɛ ni fɛnw ye ni waati na uti kalo tile 19 in ko sifinaka dɔ k'ale to koli de la ale tora ji fɛ kulekan a bɔra sifinaka ɲɔgɔn fɛ ka wele bila maa minnu bɛ jiko kɔɲɛbɔli kɔɲɛw kunna nka sifinaka in ko a ni ma se ka kisi wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka kɛ yaasa ka sifinakaw kɔlɔlɔ ka bɔ ji ka dunni kɔlɔlɔw ma Gawokaw bara arala k'a fɔ ko baara dɔ kɛra Gawo yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan a cakɛdaw ka tasibila kɛ u ye baw ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw donba ye diɲɛ kurukara kɔnɔna la journée de l'aide humanitaire ni o kɛra uti kalo tile 19 Gawo a ɲɛmaayaso u y'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka dɛmɛ kɛ ka maaw dɛmɛ lakanako bunakun ani fo ka taa se sira caman fɛ k'a ka kan Gawokaw ka tasibila kɛ u ye baw ko a caman bɛ yen nɔ u ka dɛmɛ bɛ ka kɛ u tɛ maa bɔ maa la wa fo ka taa se u tɛna dɛmɛ diyagoya maa si kan k'a fɔ an b'i dɛmɛ i ka don an sagonada fɛ k'u tɛ ka baara kɛ o kan o de la k'a ka kan Gawokaw ka o cakɛdaw fo kosɛbɛ cakɛda minnu bɛ ka dɛmɛ ta ka don maaw ma Kulikorokaw bara sifinakaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ olu ye dɛmɛ ta ka a di supporters ma supporters mun ni olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ka kɔkɔrɔma don kosɛbɛ dɛmɛ mun n'a dagosi taara jɔ sefa wari 30 hakɛ la ko k'a di supporters ma baw ko farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ninnu bɛ taa u bɛ taa dɔn ni tɛgɛrɛ kɛ u tɛ sɛgɛn fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ a kuncɛli ma a ka kan ko sifinakaw ka jɛkulu ka dɛmɛ don u ma ka u la encourager u bɛ baara mun na
nafolo in sɔrɔli fɛn mun ye supporteru ka jɛkulu yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛna dɔ fara olu ka cɛsiri n'u ka galabu foni kan wa ko jamanakuntigi tɔgɔla senandolanci kɛnɛ mun sigilen sen kan ni o ye super coupe Assimi Goïta ko olu bɛna baaraba kɛ o kɔnɔna la supporteli o dɔnnen ni fɔli ni nisɔndiya mun ye ka maaw la nisɔndiya sankaw bara kɛnɛ dɔ bilala sen kan jirituru o kɛnɛ ni a kɛra san marabolo ɲɛma ani fo ka taa se san merilakaw ni kun ye a ta ko 31 na ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jirituru ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ni keleya ye ha ka ja ka ja kɛlɛ ka bɔ sigidaw kɔnɔna la sankaw bara la k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔ fɛn mun ye jamana fan bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ jirituru baaraw ka kɛ jirituru mun ni o ye sabu ɲumanba ye n'a bɛ kɛ sabu ye ka an ka sigidaw lakana ka an ka kungo lakana ni ka ja kɛlɛ an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan Burkina Faso jamana premier ministre ale bɛ taamala an ka jamana kɔnɔna la Irim Talba Jean-Emmanuel Ouedraogo a ka taama kɔnɔna la a taara ɲɛda an ka seko ni dɔnko yɔrɔ dɔw kan yɔrɔ mun n'o dɔw bɛ tali kɛ musée national ani fo ka taa se conservatoire des arts et métiers Bala Fasege kɔnɔna la erla k'a fɔ ko a ka taama in a bilasiralen kun don secrétaire général ni o ye seko ni dɔnko ministère ka secrétaire ye ani fo ka taa se maa minnu ni olu bɛ yɔrɔ salenw kunna tourisme ka se ka taa an ka jamana yɔrɔ salenw ka o yira Burkina Faso jamana premier ministre la ale mun ka taama bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ AES ka jɛɲɔgɔnya ka a kɔrɔsiyɛn halisa ani fo ka taa se seko ni dɔnko kɛnɛ kan boloɲɔgɔnma mun ni a bɛ ka kɛ farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔ don premier ministre ni o ye Burkina Faso premier ministre ye a ɲɛ dalen an ka jamana yɔrɔ salenw ni seko ni dɔnko yɔrɔ caman kan a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ baw ko a nisɔndiyara an ka jamana ɲɛmaayaso ye baara minnu kɛ seko ni dɔnko bunakun kan k'a bɛ mɔgɔ mun na fɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ seko ni dɔnko mun n'a bɛ ka laɲini bɛn ni keleya ɲɔgɔn minɛ ani an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ an ka jamana kɔnɔ halisa an bɛ to seko ni dɔnko bunakun kan Tombouctou biennale mun n'a kan ka kɛ san laban na ɲina san kɔnɔna la ka sanga ni seko ni dɔnko san 2025 a ɲɛbilali nundonni baaraw kɛra CICB kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a yɛrɛ la k'a fɔ Tombouctoukaw ani fo ka taa se an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka fara minisiri wɔɔrɔw kan n'o dɔw bɛ tali kɛ cɛfɔ kan bɛ minisiri Wage ani fo ka taa se kunnafonikow minisiri ka fara sigida lakana minisiri olu bɛɛ lajɛlen taara fara Mamu Dafe kan yaasa ka biennale ba in ka a ɲɛbila baaraw kɛ ni o ye a pré-lancement ye kɛnɛ mun n'a bɛna kɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba ye keba an bɛ taa e fan fɛ mun bɔra o kɛnɛ kan an ka jan k'o lajɛ waliju 333 ka dugu Tombouctou ye dɔnni dugu ye ani seko ni dɔnko duguba o de la an ka jamana ka ɲɔgɔn jɛrɛ belebeleba seko ni dɔnko bunakun kan biennale artistique et culturel kan ka taa kɛ Tombouctou ɲinɛ san kɔnɔ a bɛna kɛ sewa ni sankɔrɔta dan ye baw bamananw ko so min bɛ diya o bɛ dɔn kabi a fitiri o siratigɛ de la an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ye Tombouctou kɛnɛ belebeleba in baaraw nun dɔnni ɲɛbilali kɛ pré-lancement Bamako kɔnɔ yan nɔ kɛnɛ in kan a kun bilasiralen don minisiri caman fɛ ka fara marabolo ɲɛmaw ka bɔ marabolo caman kɔnɔ an ye Tombouctou ressources éduquées wele an kana nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Tombouctou gouverneur ani Mali gouverneur bɛɛ an kana lajɛ kɛra niveau bɛ se ka kɛ mais vraiment an nisɔndiyara an se wara parce que n y'a ye ko bɛ to fɔ o ye baara min kɛ Tombouctou artiste n'a sigi bolo de la mɔ u y'a yira k'a fɔ Tombouctou tɔgɔ min tun b'a la ale bi a kɔ b'a la o ye fɛn bɛɛ Mali kɔnɔ a ye ko bɛɛ kɛ ka tɛmɛ kɛlɛ la mais tamasiyɛn bɛ yɔrɔ la bi an bɛ ka taa yɔrɔ min nɔfɛ i bɛna kɛ Mali sigi bolo a bɛna na ni yiri kura ye nka an b'o baaraw de la a ɲuman biɲɛna ninnu a bɛna kɛ dilanli minnu bɛna kɛ parce que an ye labɛn caman de dilan an bɛ deli ka dilanw ye olu ka ɲi mais an ye yɛlɛmabaw de don a la parce que dilanli bɛ se ka kɛ ko ye ka Mali yɛrɛ seko n'a dɔnko hɔrɔnya k'a da kɛnɛ kan k'a masaya da kɛnɛ kan Mali yɛrɛ ye mun ye Tombouctou ye mun ye diɲɛ kɔnɔ a ye mun ye diɲɛ kɔnɔ ko nafolo ɲuman de tun Mali sigi ye mun ye ne bɛ bɛrɛ yira diɲɛ na donc diinɛ nin koba don an bɛna an bolo ɲɔgɔn ma cɛ ka baara de don
parce que mɔgɔ kelen ka baara tɛ gouvernement y'a laɲini disant ko ka le ministre côté mais baara bɛ kɛ Tombouctou donc Tombouctou population bɛɛ wele ni min yɛlɛna bi o b'a yira k'a fɔ cɛsirilen don baara in na ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ sababu ye ka malidenw kala ɲɔgɔn na parce que diinɛ sɛbɛn ye min ye nin fɔlɔ ye min ye ka malidenw kala ɲɔgɔn na ani bɛn ni tiɲɛ ye. Tombouctou marabolo ɲɛmaa a ye jigisigi di maliden bɛɛ ma ni ka yira maaw la k'a fɔ ko Tombouctou-kaw kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ sabati sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka nin kɛnɛba in tɛmɛ hɛrɛ ni baden ani nisɔndiya la. Tombouctou-kaw b'a fɔ ko an b'an den bila ka waliden de lamara. Ça veut dire quoi? Ni dunan nana Tombouctou-kaw fɛ yen Tombouctou-kaw bɛ ɲinɛ u den kɔ u bɛ dunan de la don kosɛbɛ. Donc ça veut dire que anw delilen don hébergement anw delilen don hospitalité la nin tɛ ko kura ye anw bolo mais an kan ka min dɔn min kɛ seulement k'a yira mɔgɔw la ka nin tɛ ko kura ye anw bolo. Sécurité ta fan fɛ n ye n da t'o la n ko an faamaw kɔfɛ aw bɛ min kɛ faamaw ye don o don an ye dɔ fara o kan pour que a ka se ka kɛ. Sécurité nin tɛ faamaw kelen kungo an bɛɛ kungo de don. Ka bɔ Lere ka taa Gosi cercle o cercle village o village la an bɛɛ kan ka baara kɛ pour que sécurité ka na kosɛbɛ o de bɛna to président ye ŋaniya min ta ko pour que biennale nin ka kɛ o sababu ye an bɛ o de sɔrɔ o ye ko ka biennale min ye ka kɛ occasion y'an bolo ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan ka dɔ fara an ka bɛnkan an ka sigikafɔ kan an jɛlen don ka dɔ fara o kan keleya foyi kana kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni biennale nin bɛ se ka kɛ o sababu ye. Tombouctou biennale pré-lancement in kɛra nisɔndiyako ba ye. Biennale ja kun fɔlɔ dira maaw ma bawo Tombouctou fɔliw Tombouctou-kaw ka masiriw a bolola baarakɛlaw ka fɛn dilannenw fo ka taa se défilé de mode mun kɛra Tombouctou mara dugu bɛɛ lajɛlen fɛ ani dɔnkili mun bɛ Tombouctou la kofɔ k'o kɛ ka maaw la nisɔndiya. Na kokan kibaraw kɔnɔna la Burkina Faso jamana kɔnɔna la arala k'a fɔ ko passeport AES ni o ye AES ka taama sɛbɛn ye ko an bɛ don min ko bi a 20 ani 2000 ko o de bɔra kabi septembre kalo la kɔrɔfɔ in a dayɛnɛmara Burkina Faso jamana ɲɛmaayaso fɛ arala k'a fɔ cakɛdaba min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni ale bɛ identification bunakun kan ni o ye ONU ye olu la yira k'a fɔ ko nin passeport hakɛba in ni o ye AES ka jɛɲɔgɔnya passeport ye ko o bɔra arala k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa AES ka kɛ kelen ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin ye o sira dɔ ye wa k'an bɛ don min ko bi passeport 700 ɲɔgɔnko o de baaraw bɛ sen na ni minnu bɛɛ lajɛlen banna wa ni u ma di o tigiw ma fɔlɔ ko b'a yira k'a fɔ AES jamana ka bugunatigɛ sɛbɛn ni o y'an ka taama sɛbɛn ye ko a baaraw bɛɛ lajɛlen tacogo ka ɲi kɔrɔfɔ in a dayɛnɛmara Burkina Faso a jamana ɲɛmaayaso fɛ ko AES kolo bɛ ka giriya ka taa fɛ halisa Tchadi jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye tɛgɛ kɛ bamantiya ni juguya kɛwale jɛkuluba Boko Haram o ɲɛmaa denkɛ kan Muslim Mohamed Youssef ko ale de ye maa mun ye Boko Haram yɛrɛ ka a bila sen kan ko ale ye o den laban ye kunnafoni a bɔra ka bin Faransikaw ka kunnafoni sira AFP fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko Nigeria service de renseignement ani Tchadi ko olu de wulikajɔ in kɛ ɲɔgɔn fɛ Boko Haram ni o ye bamantiya ni juguya wale jɛkulu ye mun kɛn bɛ ka Nigeria ka denw ani Tchadi ka denw sɛgɛn kosɛbɛ ko nin maa in ale de tun ye jɛkulu in ɲɛmaa ye ale de tun bɛ jɛkulu in ka baaraw bɛɛ lajɛlen a ɲɛma ko ka kɛ ni wulikajɔbaw ye fɛn mun ye Burkina Tchadi jamana o ɲɛmaaw u taara tɛgɛ da ni bamantiya ɲɛmaaba in kan ko an bɛ don min ko bi a bɛ u bolokɔrɔ Sudan jamana kɔnɔna la fintigilakaw a yɛrɛla k'a fɔ gɛlɛya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni o de ye Sudan fintigilakaw ka ɲɛmaa ale yɛlɛmaba don a ka ɲɛmaayaso kɔnɔna la ni ka fintigilaka ɲɛmaa caman bɔ a nɔ la
bawo ko a kun kɛmɛ ka a yira k'a fɔ fintigilaka dɔw bɛ yen olu ye n bɛ janfa kɔnɔ ka sɔrɔ Sudan jamana k'u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka marifatigi minnu bɛ yen n'u b'u wele ko force de soutien rapide ni olu tun ye fanga fanfɛmaw ye ka sanga ni fɔɲɔgɔnkow ye olu taara ka marifa ta n'u bɛ ka jamana fanga kɛlɛ ko nin waati in na Sudan bɛ ka kologiriya yaasa ka se ka finitigilaka jɛkulu in ka kɛlɛ finitigilaka jɛkulu mun n'a bɛ ka gɛlɛya ta k'a lase Sudankadenw ma n'a kɛra sabu ye ka se ka gɛlɛyaba lase Sudankaw ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kenya jamana kɔnɔna la experts minnu bɛ sɔrɔ ko bunakun kan olu bɛ tile fila jɛlajɛba la n'u yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ dabaliw bɛ ka kɛ ka kalanbulon sigi sen kan yaasa ka se ka nafolo minnu bɛ ta ka a di bamanciya tigilamɔgɔw ma ka o nafolo o doncogo ka o kɛlɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaasow ye fɛɛrɛ dabali bɛ se ka bila sen kan yaasa ka se ka blanchiment de capitaux ani financement de terrorisme ka o baaraw ko o kɛlɛ Congo RDC jamana kɔnɔna la maa minnu kɛn bɛ ka gɛlɛya ta k'a lase Congo ka denw ma u ka marabolo min bɛ ni o ye Nord Kivu ye arala k'a fɔ kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni olu ye ADF ye jamana ɲɛmaaso kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka wulikajɔbaw kɛ ka se ka kulu marifatigi ninnu ka u kɛlɛ nka nin waati in na ADF k'u kɛn bɛ ka sukoya de lase du caman ma du camanba olu de bɛ dusumankasi la ka sabu kɛ ADF ka baaraw ye bawo kunnafoni bɔra nin laban in na ko ADF maaw ka kɛ ni alamisa ka se kari tɛmɛnen ma u ye maa namasumalen min bɔnɛ a nin na k'a bɛ taa maa 50 hakɛ la ani fo ka taa se ka maa camanba ka o jogin u ka sigida minnu bɛ ni o ye Lubero ye ni ani Beni ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ Nord Kivu o marabolo fɛ k'u kɛn bɛ ka gɛlɛyaba ta ka a ɲɛsin maa nanamasumalenw ma Corée du Nord jamana ɲɛmaa kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka ɲɛkɛrɛ de bɔ ka ɲɛsin Amérique jamana ma bawo nin waati in na ko Amérique jamana bɛ ka fara Corée du Sud kan o dun ye Corée du Nord sinama jamana ye ko ka Corée du Nord kɛlɛ ko ka sanga ni o waati in ye Amérique jamana ni Corée du Sud ka walew ko Corée du Nord ɲɛ b'u la wa Corée du Nord a bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni maa fɛn fɛn de bɛ fɛ ka Corée du Nord jugu kɛlɛ ko Corée du Nord bɛ o jamana kɛlɛ o de la k'u y'u ka maramafɛn juguman min bɛ yen n'a bɛ wele ko nucléaire u ye a bɛɛ lajɛlen baaraw bila sen kan ni ka a ɲɛsin Amérique jamana ma Corée du Nord jamana ɲɛmaa Kim Jong-un ale mun ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni a ka kɔrɔgɛlɛya ye a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni Amérique jamana bɛ ka kɛlɛ de ɲini Corée du Nord fɛ u bɛ Corée du Nord dafalen sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ wa foyi tɛna to olu ka se ka fara u juguw kan farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan an ka cɛ minnu ni olu tun bɛ basikɛti kɛnɛ kan u ye sebaya sɔrɔ ka Côte d'Ivoire dasi an ka basikɛtikɛlaw olu kalifera ka taa demi-finale kan an bɛ waati min na ko bi ka sɔrɔ ko nin tun ye a siɲɛ gale ye an ka cɛ minnu bɛ basikɛtiko bunakun kan olu kun ka taa quart de finale yɛrɛ la ko in a kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la u ye quart de finale ka taa o kɛnɛ kan ka quart de finale kɔnɔna la ka sɔrɔ ka
Côte d'Ivoire ci an ka 102 o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire o bɛ 96 dɔrɔn na. Ko in kɛlen an ka basketi ko ɲɛmaaso ale tun ye nafolo ta ka a di an ka cɛbalenw ma ka u galabu fɔni yaasa u bɛ se ka baaraba kɛ. Nafolo mun n'a taara jɔ sefa wari miliyɔn 6 hakɛ la o de u galabu fɔni an bɛ don min na ko bi u ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa demi-finale la. Farikolo ɲɛnajɛ ko bɛna kun kan halisa. Farikolo ɲɛnajɛkɛla mun bɛ yen nɔ ni ale kun ye Tende Ndoro ni Zimbabwe ka den don. Arala k'a fɔ ko nin farikolo ɲɛnajɛkɛla in n'a si sanga bɛ san 40 na farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔ kunda a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw la ko u taara a fure de dalen sɔrɔ a jabaala la. Fure mun ni maa t'a dɔn an bɛ don min na ko bi kun jumɛn de kɛra maa in a sata ye. U taara sɔrɔ a danbɛ a tɛ foyi kalama u y'a yuguyugu o y'a sɔrɔ maa in a tayanen don. Ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka nin farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔ in a ka tayani ka a kun dɔn. Lasana Jara ni ale fana ye farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔba ye ni a ye senandolanci kɛ Faransi ka den don. A yɛrɛla k'a fɔ ko ale ni diɲɛ kurukara senandolanci ka jɛkuluba FIFA bɛ ɲɔgɔn na bawo ko a kɛn bɛ ka dollar wari miliyɔn 65 a kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka o hakɛ de bɛ diɲɛ kurukara senandolanci kulu ani fo ka taa se Belgique jamana kan ko dollar wari n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ fo dollar wari miliyɔn 76 ma. Ko ale kun kɛn bɛ a ka transfert kuma transfert kan ka kɛ ni sariya mun ye u m'o sariyaw labato ani fo ka taa se u ye namara de kɛ nafolo mun ni a kan ka di ale ma k'o de ye miliyɔn 76 ye dollar wari la. A ka sɔrɔnali dɔbagaw ni o ye avocat ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko a kun ye club mun kɔnɔna ni o ye Irisukaw ka club Lokomotiv ye ko olu fɛnɛ da bɛ nin ko in na ka fara Belgique ani fo ka taa se diɲɛ kurukara senanti dolanci jɛkuluba in. Ko o la kiri daminɛw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ma sɛbɛya sɔrɔ ko sɛbɛya mun ni u y'a ndarakɛ a la ka labasalikɛlaw ka fɔ la olu tɛna ko in bila ten olu bɛna wulikajɔw kɛ ko in kan ka sama ka se yɔrɔ yɔrɔ la yaasa ka se ka nin ka hakɛ d'a ma. Ko Lasana Jara dɔrɔn tɛ senandolancila camanba de bɛ yen kabi waati jan olu bɛ nin ko in kɔnɔ transfert kumaw la hakɛ minnu kan ka d'u ma a hakɛw u b'a kumanaya u ma ko olu ka nin kɛlɛ in a kun ye Lasana Jara ka se ka bila ka hakɛ kɔnɔ wa ni senandolanci kɛlɛ camanba de bɛ nin lahala in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se k'u hakɛw sɔrɔ yaasa hakɛ dun juguba mun ko n'a bɛ senandolanci ko bunakun kan o baaraw ka se ka kɛlɛ. Ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw mun kun sɔgɔn bɛ ja ni bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na n'an ka kunnafoni siraw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.